يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Alhamdulillahi rabbil alamin ambaden tebe shirifla la jaba malikona malikoka ambao fo ka wale nyimando sanga an wati bela jele na au kanyama dalila bi juma kutuba kene konna na ambao la donia ka fo ami bamako kina mi mewele ko garanti bugu misri la mi al mambato ko imam seku sala wansa alhamdulillahi rabbil alamin almami kutuba bakke anyebi yani kutuba che misri wele o kera fo atase imam ga kutuba ma misra lola anga je anga nyama dawfe antena kuma sababu nuzulu kan muradu be fe mun no fe no la nyini ala ko antabarruhum wa tuqsidu ilayhim mo munum be nanu te dine kelena mo munum be ni u yere ma hijra ke kira no fe sallallahu alaihi wasallam me umma kira kele alayhi salatu wassalam umma blaka mo shila ko bashi fostala au ka nyumayata ka se uluma aw ka kle ulu ni aw nu ulu che parce que Allah subhanahu wa ta'ala yerebe mogo fe mogo mkera maklene ya rabbi ala ka ke maklene o de kama ne Qur'an aya intakalay Allah subhanahu wa ta'ala klara kuma la pew mais ay aya folo mun foye no ye duskun jaliye ka bo Allah subhanahu wa ta'ala kosmadima duskun ja mun ne be nanay tul al amal aslul maasi a folo wode ye kan nata janya jiye nofe ni hada maden nata boyana ka janya ita Allah subhanahu wa ta'ala tafoble ibi nin dungo ibo de fo o mundun fleni ode ala kota yere lasali wa innal qalba idha qasa hamala sahibahu ala marakibil hawa ni hadamadeni dusku na jara abati gila moko sama ka layele yoro la yoro munni o nin dunko yoro ya rabbi ala kan kishoma no kera abe dansa ko aka kuma fotawla abe dansa ko aka kewalewla abe dansa ko aka la haliya bela jelena ya rabbi amma Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka an dusku magaya ni duskun jara dun mamun duskun jara fala tasalhu an ghiyabi rahma ikana nyininga hine tununu na duskuna ble bawo ni duskun jara ate hina demsena ate hina mokokorobala ate hina slamela ate hina foifoila ala dunga hina o laboli ke jie bema ni mogo mun duskun jara ka bo Allah subhanahu wa ta'ala kusmalima wallahi otigila moko o ka hina be tunu fembela jelena ya rabbi alaka hinanen awla wallan badal islamo ni duskun jara haklite yeli ke ble ni duskun jara nyete yeli ke ble mamun duskun jaleno atigila mogo ta kofle ble kata wajul kala ka wajul ma ata kofle ble kata doka sayama ata kofle ble kata doka chieni ma ata kofle ble kata doka banama mun koso aleka waju parce que duskun jara ya rabbi alaka nena o kisi duskun jama abe nafolo dun nafolo munni o tata ye abe tonyoni ke hatta moko mun ka surun ala ni bey abo ka nafolo dun abo tonyo aga sira fo itala duskun jade be nan ni bela jele ya rabbi ala kan duskun makaya o de la kira sallallahu alaihi wasallam
ale kun dusukun de ka makan ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que ale de kun ye ala kosumala ye ka tɛmɛ an bɛɛ kan o de la ala ko a ma walaw kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik ko wallahi e kira sallallahu alaihi wasallam ni kun kɛra k'a fɔ e dusukun jalen don i dusukun ka gɛlɛn i ka kow ka gɛlɛn lanfaddu min hawlik wallahi u bɛɛ tun bɛ woyo ka bɔ i kɔrɔ sahabaw bɛɛ tun b'i bila u si tun tɛ tugu i kɔ bilen sallallahu alaihi wasallam o de la ala kira kisi nɛɛma b'a ye a dusukun kun ka makan an kan ka kira ladege sallallahu alaihi wasallam o la n bada silamɛw kira ka dusukun makaya a bɛ fɛn dɔ de yira an na a bɛ anw silamɛw de kalan silamɛya ye tasamuhu diini de ye tolérance diinɛ de ye silamɛya ye silamɛya ye diinɛ de ye a bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kɔlɔsi faut que an silamɛw ko o dɔn n'an y'o dɔn kuma dɔw la an bɛ faamu caman sɔrɔ kira alayhi salatu wassalam n'i y'a lajɛ ala tun ye hakili d'a ma hakili mun ka bon o de la diɲɛ expert baw olu y'a yira k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam a kunkolo sɛmɛ mun tun b'a kɔnɔ a sɛmɛ a kilo tun ka ca parce que a cerveau tun ka bon sallallahu alaihi wasallam o de la an ka silamɛya in a ma maa si kɛlɛ i kɛra kafiri ye a m'i kɛlɛ i kɛra silamɛ ye i kɛra fɛn wɛrɛ ye silamɛya ma mɔgɔ si kɛlɛ silamɛya ye kɛlɛ minnu kɛ n delila k'a f'i ye a caman nana ni légitimité défensive de ye silamɛya kɔnɔna la bi n'i y'a lajɛ an ka jamana in a lahaliyaw tiɲɛna silamɛw bɛ nɛni kuranɛ bɛ nɛni an ka kira bɛ nɛni sallallahu alaihi wasallam mun de nana n'a ye mun y'a se anw ma an bɛ dugu dɔ de la jamana mun ni silamɛya ye san 1000 sɔrɔ a la kafiriw tun bɛ yan mushrikiw tun bɛ yan diinɛ wɛrɛ mɔgɔw tun bɛ yan u ni silamɛya foyi tun t'u cɛ bonya kɔ alaji Sheikh Umar tɛmɛna jamana in de kɔnɔ yan nɔ Sheikh Ahmad tɛmɛna yan de Baalo Bɔnnu tɛmɛna yan de alajɔnbaw tɛmɛna nin jamana in de kɔnɔna la u ni kafiriw tun bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kafiriw taara tuubi u fɛ dɛmɛ waagew tɛmɛna nin jamana in de kɔnɔna la mais mun de nana n'a ye n'an bɔra ala kɔ ka tugu an yɛrɛ kɔ wallahi an bɛ sira bila n'an tugura ala kɔ ka bɔ ɲɔgɔn kɔ kuma dɔw la an bɛ sira sɔrɔ ala ko cogo di kuranɛ la بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أكو ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كان أنا مغنني مغنم مكا ما على ورا ويلي أبكا كافرو دفو يفلو أما سلام فو أما دين ورا فيه فلو كم مغنم بينو nu ta nanti dina kelena nu be ka ala de yani ala wɛrɛ bato kan an ka nu neni ne farda de ala ye ni farda jigi kuranɛ aya de la ye nafiya de ko mɔgɔ minnu be ka ala wɛrɛ wele ko aw silamɛw aw ka nu neni dɛ n'aw y'u neni u bɛna mun kɛ u bɛna aw ka ala neni adwan juguya kama bi ghayri ilmi ka sɔrɔ u t'a dɔn ne e y'olu neni n'u ye ala neni walama ka kuranɛ neni an bɛ segin a kan jɔn ye ala neni san jɔn ye kuranɛ neni jɔn ye silamɛya se lagosili ma e de y'a san ma o de la uslubu dawa mun bɛ yen a kan ka changer n'o ye an bɛ wajulu kɛ cogo minnu bɛ yen nɔ jamana in kɔnɔ bi a kan ka changer ayatu seifi nana ka ordre di kira ma sallallahu alaihi wasallam k'a ka kɛlɛ kɛ a nana lahaliya minnu na olu dɔɔnin don tɔɲɔn barika de bonyana kira kan sallallahu alaihi wasallam kafiriw y'u tɔɲɔ ka kɛlɛw kɛ ka u ka musow violer fo ka taa se yen ma o waati kɔfɛ de Allah subhanahu wa ta'ala sɔrɔla ka na ni ordre ye kuranɛ aya min b'an bolo tugun n'o ye la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin o kuranɛ aya in n'i y'a lajɛ alakira ba sallallahu alaihi wasallam a bɔlen Makka hijira la ka na Madinatul Munawwara a nalen a ye silamɛya sigi logique dɔw de kan a ye gafe dɔw de kɛ parce que a nalen Madina a y'a sɔrɔ kafiriw bɛ yen a y'a sɔrɔ silamɛw bɛ yen a y'a sɔrɔ dɔw ye hijira kɛ ka taa ale ɲɛ silamɛw la dɔw ye hijira kɛ minnu ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye olu bɛ yen nɔ yahudiya kunda nasara kunda n'an b'a fɔ o ma chrétien a y'a sɔrɔ olu bɛ yen a ye loi dɔw de sigi
fo nga fo mɔgɔw ye u k'a faamu n'o kɛra balibala mun bɛ jamana kɔnɔ ni faamu bonyana wallahi a bɛ sɔrɔ a ye o mun sigi o loi n'a o sɛbɛnni kɛra o gafe ka bila o de u b'a fɔ mun ma ko alwathiqatul madinatul munawwara n'o ye madina gafe mun kɛra mun kɔsɔn mujtama'u ka ɲa population bɛ se ka organiser cogo mun na i n'a fɔ misaliya la o mun filɛ nin ye an b'a fɔ o de ma ko laïcité bɛɛ bɛ se ka vie mun kɔnɔ silamɛ vie a kɔnɔ kafiri bɛ vie a kɔnɔ chrétien bɛ vie a kɔnɔ a bɛɛ quoi i b'a faamu cogo min na mushriku bolisɔnna bɛɛ bɛ vie logique mun kɔnɔna la kira y'o de sigi fɔlɔ sallallahu alaihi wa sallam a ye taa gafew kɔnɔna lajɛ hada wa sallallahu ala muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam taslima wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin kira sallallahu alaihi wa sallam a nane madina n'a ye ninnu bɛɛ sɔrɔ yen kuranɛ jiginna ale de kan ko la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy ko karabali tɛ diinɛ la karabali tɛ diinɛ la kɔrɔ ye jumɛn ye ni kuranɛ y'a ma tuse dɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ hali sini an bɛ seli n'a ye ni mɔgɔ min ko i ma ko nasikhu don ubiyɛn mansukhu don tanta nkalon don a ma tuse dɛ a bɛ yen an bɛ seli n'a ye suratu bakara kɔnɔ hali sini ko karabali tɛ diinɛ la ok a tilara ka jigi ale de ka sallallahu alaihi wasallam lakum dinukum waliya din aw n'aw ka diinɛ an n'an ka diinɛ an tɛ s'aw ma aw fana ka na se an ma donc a ye wasiqa mun kɛ n'o a ye gafe mun kɛ a ta'ashi bayna al-muslimina wa ghayrihim silamɛw ani minnu tɛ silamɛw ye u bɛ se ka vie ɲɔgɔn fɛ cogo min na a fɔ o de ma laïcité kira nana n'a ye sallallahu alaihi wasallam kira de fɔlɔ y'a kɛ madina kuranɛ bɛ jigin silamɛw de kan a kiiri bɛ silamɛw de kan masalan sisan yɔrɔ carte d'identité n'i taara carte d'identité ta yɔrɔ n bɛ misaliya d'i ma e b'a ta e mun ye silamɛ ye ne mun ye silamɛ ye kerecɛnkɛ b'a ta mushriku b'a ta bɛɛ dama ka k'a la alaysa kadhalik hakiza masalan n'i taara n'i bɔra goudron kan n'i sera fɛn ninnu ma i b'i jɔ i ye silamɛ i ye kerecɛn i ye mushriku ye o ye logique dɔ de ye o bɛ yen nɔ o ye hadamadenya lahaliya dɔw de ye fo ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ sinon an tɛ se ka vie ɲɔgɔn kan jamais donc a b'i n'a fɔ du kɔnɔna la dutigi i b'a sɔrɔ e ka du logique ani nin ka du logique tɛ kelen ye e ka du kɔnɔ e yɛrɛ de bɛ i ka loi sigi yen nin tɛ jɛ ni nin ye denmisɛnnin tɛ fitiri kɛ kɛnɛma tileganfɛ yaala tɛ yan nɔ bize tɛ yan balontan tɛ yan sigariti tɛ min ka du kɔnɔ e de b'o logique sigi i ka du kɔnɔ han donc o ye fɛn dɔ ye an b'a fɔ o de ma ko laïcité fitini mun bɛ kɛ du kɔnɔ fa ni denw cɛ i b'a sɔrɔ kulon bɛ yen baro bɛ yen kuma bɛ yen ɲɔgɔn takineliw bɛ yen mais dan b'a la mais jamana kɔnɔna la o fana laïcité n'a fɔra bɛɛ k'i ta kɛ a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ka sariya dɔ violer a kɔrɔ tɛ k'i ka dɔ nɛni a kɔrɔ tɛ i ka dɔ lagosi a kɔrɔ tɛ i ka dɔ dɔgɔya dan de b'a la kira alayhi salatu wasalam a nana ni nin ye madinatul munawwara a ye nin gafe in sigi o de la kuranɛ b'a fɔ an y'an bɔra ka aya min fɔ ala ko la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ko ala tɛ aw silamɛw bali a t'aw bali jumɛn na ka bɔ mɔgɔw ma mɔgɔ jumɛnw minnu m'aw kɛlɛ i bɛ se ka taa dɔnnibagɛla dɔ bɛ sɔrɔ o b'a fɔ ko a y'a ye ko a sababu nuzulu o de ye a jiginni sababu ye ko non k'a ka makankaw ma parce que pititi patata makankaw olu minnu bɛ yen nɔ n'u ma kira kɛlɛ la aya in bɛ bɛɛ de nɔfɛ logiquement anw bi Mali yɛrɛ réalité bi aya in b'an de nɔfɛ alquran yukhbiruna anil madi wa anil maadi wa anil iram kuranɛ bɛ kuma ni jamana fɔlɔ tɛmɛnenw sisan mɔgɔw ani kɔfɛtaw kuranɛ bɛ kuma ni ninnu bɛɛ de wa fana a b'a bɛɛ di kuranɛ salihun li kulli zamanin wa makanin kuranɛ aya bɛɛ bɛ ten fana a bɛ baara kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kuranɛ bɛ ten de. O de la i b'a ye k'a fɔ kuranɛ ye kabako ye.
la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin alim. A bɔra Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ de, kalon tɛ bɔ a kɔnɔ kuranɛ kɔnɔ, la kalon foyi t'a kɔnɔ. Donc o de la kira alayhi salatu wassalam ni kuranɛ aya jiginna kan Allah subhanahu wa ta'ala bɛ k'a fɔ a ye ko a tɛ aw silamɛw bali mɔgɔ minnu b'aw kɛlɛ aw ka diinɛ aw lagosi u m'aw foyi aw ka ɲumanya k'u ye aw ka tilen ka kɛ laadiri ye aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ɲi Allah subhanahu wa ta'ala bɛ laadiri fɛ nin kan bɛ jɔnniw ma a kan tɛ silamɛw yɛrɛ dama ma koyi a kan bɛ an ni kafiriw an ni kerecɛnw an ni yahudiyaw olu de tun bɛ Madina o don olu de tun bɛ kira m'u kɛlɛ sallallahu alaihi wasallam u m'u nɛni kira ka sahaba m'u nɛni Bakar nana kira kɔfɛ a m'u nɛni a m'u kɛlɛ Seydina Umar Usman Ali u bɛɛ tɛmɛna ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais an bɛ ka silamɛya mun ye bi a y'an yɛrɛ kamana gan n'an seginna san 1700 dɔrɔn 1700 kɔnɔna la jamana in tun bɛ cogo mun yɛrɛ la i bɛ kabakoya silamɛ diinɛ kun boyannen don ka se lahalaya mun ma mais mun nana n'a ye kalanbaliya b'a la o ye kelen ye hakilintanya fana b'a la o ye fila ye tatarufu fana b'a la al-unuf e yɛrɛ bolo nɔ jagosa fo karisa ka kɛ silamɛ ou bien silamɛya de ka pratique jagosa ala ko kira yɛrɛ ma ko afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin ko e de bɛ mɔgɔw karaba fo ka kɛ silamɛya la a ko a ma yɔrɔ wɛrɛ innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha ko mɔgɔ mun e y'a kanu e kira tɛ se k'o kɛ silamɛ koyi e tɛ se ka maa si kana ne ala de bɛ mɔgɔ kana mun ka d'a ye kafiri ala ɲɛ b'a la a ka dugukolo kan a tɛ ka taama ala bɛ se k'a nin tigɛ mun na a y'a to yen kerecɛn ala ɲɛ b'a la a ka dugukolo kan ala ye mun kanda a fɔ alhamdulillah kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu ni ala y'i kanda a fɔ alhamdulillah saya mana fɔlɔ ni maa ma sa i ma ban dilanna o joli don n'o kɛra silamɛ ka tila ka kɛ kafiri ka sa ka taa jahanama kɔnɔ ala ye mun kanda n'i taara occidentaux lajɛ wallahi i bɛ ɲɛ b'u ka diinɛ fɛ i b'a ye tuma dɔw la i bɛ mɔgɔ dɔ ye a tuubira a donna silamɛya la a ye burumusu ta k'a yɛrɛ datugu den don mais i b'a sɔrɔ a ba bɛ yen nɔ a ma tuubi mais a t'a datigɛ a la a t'a foyi a t'a kɛlɛ la a t'a fɔ a t'a ka dumuni kɛ sariya kitabuw nana n'i y'a ta lakhdar la ka taa bila fo khallu fo aqraba ne ni kitabu ninnu na u ɲɛnafin min minɛ bi taa u kɔnɔnaw lajɛ kerecɛnw ka fɛn kantigɛlen an b'u dun n'u ye fɛn minnu tobi k'a dun n'u dagalen don a ye an b'a dun an b'u musow furu sariya ye nin bɛɛ fɔ mais n'a fɔra bi an kɛlen don ka o de kɛ non fo jihadi o tɛ koyi ala ɲɛ bɛ ko ninnu na dɛ o de la Togo yan Togo an balimakɛ dɔ tun bɛ yen maraka don silamɛ don du b'a bolo a bɛ du mun kɔnɔ Togo du wɛrɛ bɛ o du in kɛrɛfɛ mais chrétien dɔ de bɛ yen a ye kuma in lamɛn dɛ silamɛ kan ka kɛ sabalibaga de an bɛ tawhidu fɔ wallahi a b'an nɛn ka da a t'an dusukun na tawhidu ko ala kelebanciya tawakulu k'i jigi da ala kan kow to ala bolo ta'il maqadira tajri fi ainatiha kow to ya ka boli a minan kɔnɔ a ka di ala ye cogo min a b'a kɛ ten de ala ka diinɛ ala yɛrɛ de b'o jɔ ala de b'o dafa e ka effort tɛ se ka foyi k'o la ni kerecɛnkɛ in ka ɲɛkɛ de bɛnnen don silamɛkɛ in ka sokɔnɔ ɲɛ ma kerecɛnkɛ ka so bɛ sanfɛ a ka ɲɛkɛ bɛnnen don silamɛkɛ ka sokɔnɔ ɲɛkɛ ma donc tuyau dɔ de cira kerecɛnkɛ in ka ɲɛkɛ kɔnɔ a ji bɛ tonton silamɛkɛ in ka so kɔnɔ ni marakakɛ in diinɛtigi don a ji bɛ tontoni a bɛ tontoni a bɛ tontoni a ka sokɔnɔ ɲɛ na a bɛ siyo de sigi a kɔrɔ siyo ni siyo fara a b'a fɔ denmisɛnninw ka taa bɔ a ye san 12 de k'o la san 12 a nana bana a banani bana in gɛlɛyara a ko k'u ka kerecɛnkɛ wele ka na a y'a denw bila u ye kerecɛnkɛ wele a nana a donna ni kerecɛnkɛ y'a ka sokɔnɔ ɲɛ na a ko ne man kɛnɛ bi n bɛ sa bi walama n bɛ sa sini ne t'a dɔn mais i ka sokɔnɔ ɲɛgɛn a ciyo cilen don a ka ca ni san 10 kɔ ye bi a ji bɛ tonton dɔɔni dɔɔni n bɛ siyo de sigi ne ka sokɔnɔ ɲɛ la n ka li kun na n bɛ siyo de sigi a bɛ fa denmisɛnninw bɛ taa bɔn mais n sabalila kan ka muɲu
mais ne b'a dɔn ne ka bana in n ka bɔ a la peut-être don n denw tɛna sabala kan dɛ n ko n b'a f'i ye i ka tuyau dilan i wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ depuis ala y'u da u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ foyi t'u cɛ bonya kɔ i b'a dɔn kerecɛnkɛ kabakoyara wallahi o kɛra i n'a fɔ araba alamisa juma cɛ y'a sɛnsɛn ka na juma la a natɔ kerecɛnkɛ k'u ka taa ɲɔgɔn fɛ kerecɛnkɛ in taara tuubi ko silamɛya ka di tan ne mais bi an bɛ ka taa cogo min na n'an m'an kɔlɔsi an bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ silamɛya la wallahi lazim n'an m'an kɔlɔsi billahi an bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ silamɛya la ad-din tasamuh silamɛya ye tolérance de ye silamɛya ye ɲɔgɔn pɛ diinɛ tɛ yen an ka nabi ɲuman de nana ni pɛ ye salamu ye kisi k'i kisi nin na islamu yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye k'i kisi i ka kisi i nin na i ka nafolo la i denw na i farikolo la a bɛɛ n'i donna silamɛya la dɔrɔn mais sɔɔni dɔrɔn n'a fɔra ye silamɛ yɛrɛ mɔgɔw bɛ siri ɲɛ nin tɛ dɛ an ka hakili jagabɔ an kana ko ninnu ta ni dusu ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw san an kana taa arabuw fɛ yen san mɔgɔ tɛmɛnenw sala ninnu ka taa bila Demba Wage ninnu na Hagib Soso ninnu an ka diinɛ maabaw Umaru Gijilo ninnu Kayi u ye hadamadenw latuubi ni nɔgɔya de ye nɔgɔya u ma gɛlɛya u bolo o nɔgɔya yɛrɛ de b'a to diinɛ nɛgɛ bɛ don u la ala k'an kunnadiya ala ka bɔda ka ye ala ka jamana in sumaya ala k'an sutura ala ka fatuw ka ye ala k'an ka alakow caya ala k'an ka alakamabaaraw caya ala ka sitanɛ niyɔrɔ bɔgɔya la rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أمبارح تبشر فلا لجبا مالكنا مالكوكا bi amba wala donia ka fo ambi garanti bugula misirla mi almamba to ko imam Seku Sala Wansa juma joko flaselen ko fe ni alislamiw ye ani kutuba mamba in kelen ko ni alislamiw ye amina dakunya fla ngal tengu anga imamna imam salam alaykum warahmatullahi wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. akato yitogoni jamu kala sala jababe la jele netogo Seku Sala Abubakar Wansa ka bo garanti bugu imam anseri ma bi ka misirla mi fe ka don imam matika almami ni kalanti la ka kalante mina sara munu fe fo kana se ka bi almamiyam alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Anye kalan damne an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba bolo rahimahullah n'o ye Sheikh Abubakar Wansa ye Badala buku kana garanti buku. O kɔfɛ ala y'a kɛ an taara kuranɛ durusiyɔrɔ la fulaw fɛ yen nɔ maraka kungow b'o la fo ka taa se marakala ni masinaw ma an ye kuranɛ durusi yen nɔ ka bɛn 2002 ma an seginnen kɔfɛ o la an nana an ka cɛkɔrɔba bolokɔrɔ an'an kɔrɔw u y'an kalan k'a ta lakhdari la ashmawiyu muqaddimatul iziya siraju saliki fatul jawadi fo ka taa bila khallu la donc an y'olu kɛ fiqhu kunda lugha kunda fana alhamdulillah lugha fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ kalan Mali majlisiw la an y'olu caman kɛ ka taa se maqama ni sita ninnu ma ka tafsiriw fana k'olu kɛ olu tɛmɛnen kɔfɛ ala y'a kɛ an taara arabu jamanaw kan Maroc ninnu b'o la an ye waatiw kɛ yen nɔ kalan na an kɛlen ka waatiw kɛ yen an seginnen ka na an b'o kalan sira kan fo ka n'a kɛ 2016 kɔnɔna la ka jigin an nana kɛ imamu ye misiri la yan nɔ inshallah. folikan ani kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka lase an ka ni jɛmukan duman in lajɛbaw ma n'o ye juma kutuba ye. alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ misirilamɔgɔ bɛɛ fo misiri cɛkɔrɔbaw a présidents a musow an bɛ bɛɛ fo ani fɛn fɛn bɛ hadar misiri kɔnɔ yan n'u bɛ seli an fɛ Allah subhanahu wa ta'ala kama an bɛ bɛɛ fo ala ka si di bɛɛ ma ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye an ka minnu m'an kunna bi an bɛ dugawu kɛ fanga ye ala k'a ta fanga d'u ma ala ka hɛrɛ kɛ ala ka jamana in kisi ala k'a tanga o la tele in yɛrɛ fana n'o ye o shekuba ye n'o ye Sherif Usman Madan Haidara an ka foliba ye an b'a bonya an b'a barikada ala ka si di ani ama ni kɛnɛya a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala k'an kunnadiya ala ka bɔda kan ye ala ka jamana in sumaya salli ala rasul. an baden tɛ bɛsiri fila lajɛbɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni kun y'an ye garantigi bugu la misirila min alimamiba tɔgɔ ye ko imam Seku Sala Wansa a y'an bisimila a ka misiriba in kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ an n'a ye si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di ani a bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil maqam السيد الشريف عثمان مدان حيدرا شين كان أبي على بلو على كودي أنما وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في أمان الله. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.